Alimaou bi mercredi 27 mai 2026. Malien a information bi ko général Famouké Malien kouya mine. Kouya général Famouké mine, kouya Mali officier chaman bade mine, arrestation de beka kebi. Malien général Famouké mine na kumina mena doni fo onyana kan. Mbora munu kalamala mena chogo jume mena mena chogo fo onyana Malien alaka herake Mali. Comme Mali avion do ko tero ye marfachi Mali avion do la avion wuli tola de ye marfachi ala kanga mogo do sarala o photo tiki re photo fleni. Je pense qu'en photo kanga son même pas photo ira ou la quoi. Donc bela jele kenbe général Famouké Camara kendo Malien de bela jele be Famouké do photo fleni. Général Famouké Camara Malien amine na c'est officiel tiendou ou yamine mena mine choko fa onyana Famouké Camara le Sadio Camara kerefe mogodi ou be général Abbas Dambélé nou ou be kumeta e fenge téléfleke Sadio Camara de fi ou ga grembe siki Sadio Camara de fi Abbas be mina domina bora Sadio Camara fi téléfleke la kume ballon na la ou bora Sadio Camara fi dro yamine Sadio Camara kunanga mina ado ou colonel Wage ba ani comment on appelle là Sadio Ba mon temeno la Wage bodo ne bodo maintenant dado kuma bela Malien kobe dugu kono uye Famouké Camara mine kunjumene la biatle sabadi depuis Famouké Camara ma bois place là où ya essayé kuba bla kodo de la masoma. Je vais être très clair et net. Nasimi kotabe kaka saluku nunke ni masoma ou gan galon tege ni propagande nunu ni koko mai ne a sosodro abi mine ou ben galon tege saga ndoro na ma foko Famouké Camara be feka coup d'état kala aba foko Famouké Camara be fe ko de Sadio Camara fra Malien a ben galou oui abeli toka mu fra a ben korane che yen galon norala wallahi bila yen galon noro chela mais mogodo nya fiole bo ta yi quoi mais don de la bet la ka ne ka vidéo clenji no ma ke okoro ne ten fade okoro ne nyamade ne ga ni vidéo bet la ka je don de la ko se ko tungara ya fode na ma ke na e tungara da ka foko nyamode ta to fleni awon be danga fana do ne mogo ni be ka Mali janfa ne bala asimi bala aw be bala na ga soro ne be ka ken ngalo de fana kan ala ga nan sutara fana mbo fana fo mais mami nya fiole ne tse ko nya ele quoi ala ka tie bangi ambe dalebe ala mina Famouké Camara mina na choko jume uye Famouké Camara uye tle sabadi ke uya ese ka Famouké Camara uya ese kuba abla kodo de la maso Sadio Camara ka ko nje do de do amaso bulula Malien bega kuma iname depuis Sadio Camara sara beba do asimi de Sadio fra bon mo ko betisi du sukulu la Famouké ya ga me contentement dira ugo konu ma Famouké mine ka be bonu yi ko be Famouké mine li do rete Sadio Camara salen kofe sura Famouké kunganga mine ni Famouké ni Abbas nde kunganga mine u sarana de u ya kojo Sadio Camara kunganga mine Famouké kunganga mine Abbas u bede kunganga mine nyogo fe anyabe abedi kele na u ya abedi mufuka abedi nde ku kume faka coup d'état mi ke Sadio Camara la abedi to ko inde coup d'état inde jouer a ben alache ni Sadio ba konna kuma mu fo abedi to ko nyana ta fo diem ko shinyana u ya faka parce que bada be ko dodo no kuma saramale o kuma ta Sadio Camara musumene donc ya Famouké Camara wuledi kagana atara kuna sini suro utara uye munke jusqu'à 3h du matin au réunion na Famouké tarasu bon o baro troubu be Famouké ko uye Famouké wule ko Famouké kana ko c'est urgent Famouké tara dron Famouké ni mogo mu tara ko lu kasigi automatiquement olu ya donga foko ja ko Famouké minenadi ko in commence ka uye ko lu kasigi bon police munumbe état major la ani surasi munu sali munu be jo dala quoi état major ni eso ni fauna mais sécurité d'état mo abol de ka buluka parce que uya ame awole de ka kana nana dro ya mine ka ya bla mo buli ko kata di sécurité d'état de massan
u bɛna taa torturer ka taa ngalon nɔrɔ a la mais ne tɛ jigin ne bɛ jigin garde nationale mɔgɔw Mali sɔrɔso ne bɛ jigin aw de la Sanogo ye mun kɛ bere rouge la Assimi bɛ k'o de kɛ ninnu na Mali sɔrɔso aw fɛn fɛn b'aw sigi n'a ma wuli ka Assimi gɛn a b'aw bɛɛ aw fo n'aw tugura Assimi kɔ ngalon kan dɛ mais maa ma de bɛ yɛrɛma hɔrɔnya fɛ a y'aw fara ɲɔgɔn kan aw ka Assimi gɛn avant qu'il ne soit trop tard n'aw ma gɛn a b'aw gɛn kuma kɛ ni banna an b'o la wagati kelen fana na aw ni Ala cɛ Assimi Goïta bɛ mɔgɔ minɛ la wagati min na o wagati kelen an ka sɔrɔsi dɔw bɛ ka tenni bila ka taa fara terror kan a bɛ se k'o fama cogo jumɛn anw ka Tombouctou mara la le commissaire de la police de Gao ko Sidi Lamine Aga Sidamed a déserté les rangs de la police le 24 mai pour rejoindre le front de libération de l'Azawad a filɛ nin a y'a ka police mobile ta a n'a ka marifaw ka taa fara terror kan a filɛ nin bon armée morale bɛ ka yuguba di ne bɛ jigin bere rouge de la bere rouge et je m'excuse e ka dɔn ko bere rouge sa ne bɛ jigin garde nationale mɔgɔw de la garde nationale mɔgɔw ne jigira aw la dɛ ne bɛ jigin aw la Mali sɔrɔsi bɛɛ garde nationale o bere vert o bere rouge o bere bleu o ne jigira aw bɛɛ la aw fɛn filɛ n'aw sigi n'a ma fara ɲɔgɔn kan ka Assimi gɛn ne Mali armée ko de bannen parce que famukɛ ka minɛli i kan ka kɛ leçon bɛɛ ma bon i b'a ye san u bɛ famukɛ tɔgɔ tiɲɛ filimani kelen minnu tun bɛ ka u yɛrɛ ka filimani de bɔra ka famukɛ tantu ko ka famukɛ kɛ ministre de la défense ye i b'a ye o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka bɔ hɔrɔnkolon den kelenw de bɛ tila ka bɔ tuguni ka famukɛ nɛni réseau in kan a y'aw sigi aw ka lajɛ dɔrɔn u bɛ tila ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ famukɛ la n'u m'a fɔ k'a bɛ fɛ ka coup d'état kɛ u b'a fɔ k'ale de sa du faga parce que n'i ko maliyɛn dɔw ma saga dɔw bɛ yen n'i ko ko karisa n'i ye nkalon nɔrɔ hali wulu la ko terror don u bɛ wulu kun ci baganden dɔw bɛ ten quoi il y a des gens qui sont comme ça donc voilà c'est un peu ça a bɛɛ lajɛlen ye ko in ye sisan a bɛɛ lajɛlen ye ko in ye donc ko kɛ ni filɛ mais sɔrɔso ne jigira aw la dɛ Assimi jo b'aw la dɛ bilahi a m'aw sɔrɔ y'aw jɛdi a b'aw bɛɛ éliminer un à un billahi tallahi mais le cas de Famouké me fait mal. Famouké est un vrai soldat, soutien total à Famouké Kamara. Awa quand avion d'Obina comme Mali avion d'Obina et je m'excuse et je m'excuse quoi comme Mali moura qu'elle est cassée quoi Mali avion m'a biné quoi Mali avion de toucher quoi voilà quoi Mali avion de toucher avion gagné sera qu'à atterri mais avion endommagé là à Karatogo Djumé un aéronef des forces armées maliennes assura le transport des troupes des passagers civils à décoller Mokti vers 18h à destination Bamako. Lors de l'atterrissage dans l'espace aérien de Bamako, l'appareil a été visé par des tirs. L'avion a pu se poser sans autre incident de vol. L'impact des tirs a causé des dégâts sur l'appareil. Un passager civil, le chef de comptable de la direction régionale de la caisse des retraités de Tombouctou a été mortellement atteint et a perdu la vie. Plus de 80 passagers civils à bord. L'équipage était principalement composé des ressortissants russes. Bon, les Russes de Kumbek avion bouli. Bon, mon bichegin de Kumbek avion kono. Ah, mon dogen sarade à photo fleni. Voilà, il s'appelle Boubacar Touré. Allez des caisses de retraités ou Nyamokobambe fin quoi. Un rega mogodi donné. Ni un rega mogodi d'entendre ou aulade. A fleni malé ou n'inkamali de sara. Donc, n'ang avion be jigisan. Ou be marfali ti un avion. Ne ma fina ngo mogoni be bamako kono. Un avion jigi orala. Tero de fleka marfa ti un avion na kanga moko faka fleni. A photo fleni. Ambe do kai bi selido abayna. Ala ka daronya. Ayan ko kitim na ala ko noya. Malien information mi ganu ko mene bulu ka fayna odini. Anga do kanga jamana yi. Be mu fo Assimi Goïta solution tabulu. Solution tabulu. Abi plus abe me fanga la. Plus abe to arrestation la, atena dabla. Assimi tena arrestation dabla. Ni da fayna, ata dabla. Parce que adamade jamana tika pa paniquer les deux.
Asimi na ma asimi genga boya asimi ba surasi be mine ne bora kuma Allah